An balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Seliba walima sagafaga seli ale bɛ iji baaraw dafali kuncɛli kofɔ. A bɛ kɛ san o san. Die donba ye komi a bɛ kɛ a fɔ cogo min le ayil kabir do. Aya donba do donba kama do arafa dugujɛ. Donba do an bɛ dugawu kɛ yarabi yama ye Ala ka jamana in sabati, Ala ka jamana suma, Ala ka hɛrɛ caman nati jamana kɔnɔ. Tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'Ala sɔnna o bɛ se ka jamana mɔgɔw lanɔgɔ yarabi yama. Ala k'an kisi a ma. Fana gɛlɛn min bɛ jamana kɔnɔ yarabi yama Ala k'a ɲɔnɔ ka bɔ an kan. Ala ka an ka bato bɛ minɛ, Ala ka an ka haminanko nɔgɔya, Ala ka hinɛ an ka taabɔ Ala ka yafa ma. Y'an ka kiti minɛ Ala ka nɔgɔya, an n'u bɛ taa jɛ minɛ Ala ka nɔgɔya. Jamana in na an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka yafa ɲɔgɔn ma ni an ka dugawu caya. Foyi t'an bɔ jamana tɔɔrɔ la bi ni dugawu tɛ. O kuma Ala k'an ka dugawu minɛ. Bi donba in lahɔrɔma kama an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in sumaya, ka jamana in taa ɲɛ. Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ ka kɛnɛya sabati, ka se d'a ma se min b'a to a ka cɛsiri min bɛ jamana in labɛnni na a ka se ka sira sɔrɔ, an ka sago sɔrɔ. Bi donba in fana kama an bɛ yafa ɲɔgɔn ma, jamanaden bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an cɛsiri jamana ko la. Ala ka jamana ta fanga d'a ma, Ala ka jamanadenw sɔn hakili la, Ala ka jamana basigi, Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ, Ala ka bɛn sabati Mali la. N b'a daminɛ ka barika da ale ye fɔlɔ parce que a y'an bɛɛ garijɛgɛ misi ani kɛnɛya la pour que an ka bi ye donc n bɛ dugawu kɛ an bɛ ka kisi ni kɛnɛya sɔrɔ. An bɛ seliba min na o kɔrɔ ye ko an bɛɛ sɔnna Ala ta ma, an bɛɛ majiginen don Ala ye. Donc an majiginen don cogo min diinɛ ko la an kan ka majigi ɲɔgɔn ye parce que n'an ma majigi ɲɔgɔn ye bon an tɛ se ka jamana baara an b'a fɛ cogo min. Tiɲɛ don an tɛ kelen ye quoi, bɛɛ n'i ka haminanko don, bɛɛ n'i ka ŋaniya don, mais ŋaniya kelen min an bɛɛ kan ka ŋaniya kelen min sɔrɔ o ye k'a fɔ ko an bɛɛ ye kelen ye, an bɛɛ kan ka an ka jamana ye an bɛɛ de ta de don. N'an ma jɔ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana jɔ an ye. Donc n b'a fɛ n bɛ dugawu kɛ hali bi balimaya ka to mɔgɔw cɛ parce que an bɛ se ka kuma caman fɔ mais il faut que balimaya ka to mɔgɔw cɛ parce que ni balimaya tɛ yen bilen bon a to ka gɛlɛn quoi. Ka barika da Ala subhanahu wa ta'ala ye, ka barika da Ala subhanahu wa ta'ala ye. Hakili la taa an ka taabaaw la, an ka taabaaw Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala k'u fara ɲɔgɔn na n'u kan, an yɛrɛ Ala k'a ɲɛ k'an ta kɔnɔ. An minnu tora yan nɔ an ma fɛn wɛrɛw kɛ o mais an ka Ala dɔn, an ka Alabato, Ala k'o barika don an na ka dɔ fara o kan san o san. Ɲinan ta Ala y'o nɔgɔya an ye, Ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya an ye, ani san tɔ minnu bɛ na. An ka samiya ni a samiya yɔrɔ dɔw la a jala, yɔrɔ dɔw la a kɛra jadi ye, ka dugawu kɛ nin bɛɛ la a laban na an ka sɛnɛ ɲumanw sɔrɔ, an ka dumuni ɲumanw sɔrɔ, an ka jiginɛw ka fa, k'an ka jamanadenw hakili sigi, ka kɔngɔ bɔ jamana kɔnɔ, ka hakili ɲuman d'an ma fana don o don ka dɔ fara an ka badenya kan. Fɛn o fɛn b'an fara ka o hakili Ala k'o bɔ an senkɔrɔ. An ka jamana tɛ siya walima dɔn, siya walima tɛ foyi ye, ne jahadi tɛ, Ala k'a bɔ an senkɔrɔ, Ala kana don an hakili la abada jamana in kɔnɔ. Siya woloma, diinɛ woloma, fɛnw don anw t'o dɔn Mali la, Ala k'a bɔ an senkɔrɔ. Hakili bɛ maa o maa na Ala k'an kisi o ma, ka dɔ fara an ka balimaya kan, an ka badenya kan, an ka kelenya kan, an ka ɲɔgɔn minɛ kan, an ka hinɛ ɲɔgɔn na kan, Ala ka dɔ fara ka don o don, o don o de kɛ bi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ seliba ye alisilamɛw nisɔndiya donba ye, bari sabu k'a da kan Ibrahim ale denkɛ nɔnabila la Ala ye saga k'o ci Jibirila ma k'a jira k'a fɔ ko alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka saga faga nin don kofɔlen in na. Alisilamɛya diinɛ y'a laɲini cogo min na o kadara kɔnɔna na an ka jamanakuntigi ka fara gouvernement ani Mali alisilamɛ diinɛ hukumu kɔnɔna na nin ye don kɛrɛnkɛrɛnnenw bolo wa tasibila don don ani ɲɔgɔn dɔmɛ don don.
an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bi sɔgɔmada in na seli kɔfɛ a kɔni y'a kanu maliden cɛman ani musoman minnu bɔra ka na k'i tagama ka bɔ Bamakɔ misiriba la ka taa se fɔli Arayida ma bari sabu k'a da kan maliyɛnw kɔni jɔlen tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka jamanakuntigi k'a fo sanbɛ sanbɛ foli hukumu kɔnɔna na taama in sen fɛ jamanakuntigi kɔni y'a kanu ka maliyɛnw ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin u ma ka sababu kɛ u tora tile kɔrɔ k'ale makɔnɔ wa maliyɛnw minnu bɔra kɛrɛnkɛrɛn maa minnu ka sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ ka bɔ juma misiriba ka tɛmɛ Bagadaji kɔnɔna fɛ ka taa se fɔ Arayida ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara u ka président ye a bɛ k'i tagama tile kɔrɔ ka na bonyamasegin foli k'u ye président ka nin wale a kɔni diyara maliyɛnw ye wa président yɛrɛ nisɔndiyalen nin kɛ bari sabu k'a da kan maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko Ala ka an ka seliw caya ko jamana in k'a fɔ ko a sanbɛ sanbɛ ko Ala ka an ka seliw caya. Ladala kula i n'a fɔ ko san o san Seydi Sherif Usman Madan Haidara a bɛ taa seli ɲɛnamaya a faso la Tamani selikɛnɛ kun cɛlen kɔfɛ Tamani selikɛnɛba la Seydi Sherif Usman Madan Haidara a ye sanbɛ foli bila silamɛ bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen silamɛw ka laban n'a ka duwawu don kɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ cogoya min na ani samiya sanji o ka se ka ban hɛrɛ la ani samiya fɛnw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ cogoya min na Fuseni Keita ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛ an ka foli bila Mali bɛɛ diɲɛ bɛɛ k'a fɔ Ala ka seli caman yira annu na Ala ka san caman yira an faso in ni Mali don Ala k'a suma parce que a bɛ kira ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam hubbul watan min al-iman n bɛ n faso fɛ k'o ye limaniya dɔ ye maa o maa t'a faso fɛ i t'i yɛrɛ fɛ mana ni tɔɔrɔ bi jamana in kɔnɔ a tɔɔrɔ bi se anw de ma an k'an ka Ala deli Ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman ye sanji ko fana fɔ sanji bɛ Ala de bolo yarabi Ala ka hɛrɛ ma d'a ma Ala ka sumaw ɲɛ an ka jamana Ala k'a suma Ala ka bɛn don a kɔnɔ an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka kisi nɛɛma kɛ a ka kiraba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani kira somɔgɔ sanumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala olu kan ne ɲumankɛ fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen y'o la o tɛmɛlen an bɛ lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ fo ani lajɛbagaw ni alisilamɛya ka foli nin waati la n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu bi an nisɔndiyalen don an fari foninen don ka bɛn ni o min wele Idil Adha ni o de ye seliba kalo ye an ye o de jɔra seliba don an filɛ o donba in de la bi n'o de ye seliba ye ko nisɔndiya jumɛn ani an ka sanbɛ foli an bɛ an ka sanbɛ foli kɛ ko san caman bɛ Ala bolo Ala ka o yira ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na ka yira an na fatigiya la ka yira an na batigiya la ka yira an na hɛrɛw kɔnɔ ka yira an na dentigiyaw la ka yira an na musotigiyaw la ka yira an na hɛrɛ bɛɛ kɔnɔ Ala k'an ka selikɛtaw Ala k'olu caya an b'a ɲini Ala fɛ Ala ye ɲinan yira an na cogo min san caman bɛ Ala bolo ten yarabi Ala k'o yira an na hɛrɛ la Ala k'an haminako nɔgɔya an b'a ɲini Ala fɛ jamana yɛrɛ ni tɔɔrɔ ko minnu b'a la hali bi yarabi Ala k'o tɔɔrɔ ninnu Ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli Ala k'o yɛlɛma k'o kɛ hɛrɛw ye Ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ni Ala kira hɔrɔma ye sɔlala Muhammad wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ Tamani seli la seliba Tamaniya donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala mun ye ɲinan seli ni yira an na Ala ka san wɛrɛ seli fana yira an na kɛnɛma na o k'a sɔrɔ basi t'an na n'an ka limaniya dafalen o k'a sɔrɔ an karamɔgɔ fana a mago bɛ fɛngɛ minnu na laɲini minnu na Ala ye olu ɲɛ an bolo donc an yɛrɛ sigilen don ka laɲini minnu kɔnɔ yan Tamani yan n'o ye ziyara nacogo ɲuman a n'a tɛmɛko ɲuman ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o yira an na bon an b'a ɲini Ala fana fɛ mɔgɔ minnu bɛna ziyara la komi an y'olu kɔn ka ban Ala ka na ni bɛɛ ɲuman ye ka segin ni bɛɛ ɲuman ye an b'a f'u ye n'u tɛmɛna baara wuli kan u ka na dɔɔni bi an bɛ yɔrɔ min na sira ka fisa dɔɔni parce que ji jiginna yɔrɔw bɛ ka ja kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ naba ninnu u bɛ na ziyara mun na Ala ka ziyara ni ɲɛ u segintɔ fana tɔɔrɔ ka n'u sɔrɔ u nalen ni laɲini mun ye Ala ka laɲini fana bɛɛ ɲɛ u bolo an minnu farala an karamɔgɔ kan hami dogolen ni bangeli minnu b'an bɛɛ la Ala k'a bɛɛ ɲɛ jamana in fana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a basuma jamana ni Ala k'a ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ a ka ɲɛ Ala k'olu bila a la a ka ɲɛ u bolo fana wa mɔgɔ minnu tɛ fɛ a ka ɲɛ Ala ka tɔɔrɔ da u kan u ka ɲinɛ jamana in kɔ jamana in ka se ka basuma dahirimɛ bɛ Ala bolo Ala ka bɛɛ dahirimɛ nɔgɔya ye kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala ka kɛnɛya di diɲɛ bɛɛ ma ka diɲɛ bɛɛ basuma Ala k'o kɛ ni sirifu barika ye sɔli ala rasul. Bi ye don min ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi ye donba ye
kalangala bɛɛ b'o kalama dɔnnibaa bɛɛ b'a dɔn bi ye don min ye o tumana bi ye nisɔndiya don ye duwawu don do jɔn ka i yɛrɛ kalifa Ala ma o ye bi don ye o tumana an nisɔndiyalen vraiment bi don in yeli la an bɛ Ala fo la ka Ala barikada ka tila ka ɲini Ala fɛ n'an ka shirifu hɔrɔma ye ani diinɛ mɔgɔba bɛɛ hɔrɔma ye k'a fɔ jamana a bɛ dugu min kɔnɔ ani gɛlɛya min bɛ yen Ala k'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye k'an ka hɛliw caya ka masubaw bɔ an kan ka garisɛgɛw foli ka an sutura k'an sɔn lemaniya ɲuman na k'an sɔn Ala ɲɛsiranya la min b'an bɛɛ kisi fo ka taa an don arijinɛ kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o sababu ɲuman ka an ye Ala k'an labancogo ɲɛ an ka taabaw Ala ka hinɛw bɛɛ la Ala ka yafa u ma kira n'a so dunke kama kuranna barika kama sɔli ala Muhammad. Bani ka musokɔrɔba min bɛ Bangɔni Filabugu la bani min n'a ma mɔgɔ janfa a m'a yɛrɛ janfa bani waraba den kelen ka fusa jakumaden segi fa ye diɲɛ magoɲamina ani lahara magoɲamina o de ye hɛrɛ ye Ala k'an nafa n'a barika ye ne ni aw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an sutura Ala ka yen fusaya ma yan ye a taara taama min Ala ka segin n'a ɲuman ye Ala ka n'an yɛrɛ minɛ taamaga Ala ka yafa k'u ma u y'an ko kiti min Ala k'a nɔgɔya an bɛ taa jɛ min Ala k'a nɔgɔya ci b'a bonya kama an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Hayidara ye a n'a ka denbaya Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma karamɔgɔ de ye silamɛya bɔ nɔgɔ la Ala ka si kuntalajan ani kɛnɛya di a ka laɲini Ala k'a sabati a bɛ min ɲini Ala fɛ diɲɛ ni lahara Ala k'a d'a ma Ala k'an yɛrɛ bɔ a nu ma diɲɛ ani lahara ne ni aw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen Ala k'an ɲɛmɛ a la Ala k'an ni kɛnɛya a taara tamani Ala ka segin n'a ɲuman ye musokɔrɔba min b'a bolo ya Rabbi Ala k'an ɲɛmɛ a la a ba bɛ Basisan Tarawele Ala ni Ala kira barika ye Ala ka hɛrɛw cɛya an ka jamana Ala k'a kisi ka jamanadenw kisi u kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma k'u kisi jɛɲɔgɔnjugu tɔɔrɔ ma Ala ka n'u labila Ala ka n'u dan yira Ala ni kira barika kuranɛ barika kɔsɔn ani shirifu barika ye diɲɛ hɛrɛ ni alikiyama hɛrɛ Ala ka d'an ma Ala k'an sutura Ala ka n'an malo Ala ni Ala kira barika kɔsɔn. Bi ye donba ye don belebele don Ala yɛrɛ ye don min bonya ni bi kɛra anw adamaden caman ye an ka kumabɔlen ye n'o ye Ibrahim alayhi salam ale y'a ɲini Ala fɛ Ala ka den di a ma k'a sɔrɔ a si kɔrɔbayalen don Ala ye den min nɔgɔya ye n'o kɛra Ismailiya ye o Ismaila o kuma n'a sera waatini ma Ala y'a ɲini a fɛ n b'a fɛ i k'ale da k'a kantigɛ ne yɛrɛ Ala ye wagati sera fo ka Ismaila se den ka ja wagati ma wagati min na o kuma Ala ye sogo da Ibrahima na k'a fɔ yala i ne kun bɛnna mun ka wele bɛ di Ibrahima ko Ala ne b'i ka wele jaabi a ye Ismaila wele a ye kuma ɲɛfɔ a ye ne kun si sera n degere ma ɲini Ala fɛ Ala ye di yan wa Ala ko ma yani a mago b'i la layidu min n'a cɛ o kuma ani Ismaila taara fa taara muru kɛ o kisaw ka jan ka muru tereke muru ma se ka don ka da ka Ala yɛrɛ kun t'a fɛ fiyewu nin ka kɛ Ala y'a tajiriba de k'a lajɛ Ibrahima bɛna mun kɛ fo Jibrila nana ni sagaw ye ka n'o di sagaw fagara donc Ala y'a kɛ donba ye k'a kɛ kabako don fɛnɛ donc an k'an janto nin don in na k'a dɔn donba de don yafa ɲɔgɔnma don de don nisɔndiya don de don ni mɔgɔ min man di ka t'i tɛgɛ d'a ma bi wallahi hɛrɛ mun bɛ Ala dan t'a la i ka seli n'i ka su tɛ se ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ bi nisɔndiya ani bi kɛlɛnba wallahi a b'a ɲɛnabɔ pewu ka d'a kan Ala sɔnna ka nabi ɲuman dɔ nisɔndiya nin don in na donc i b'a dɔn k'a fɔ Ala tɛ sɔn ka anw yɛrɛ jɔn dɔw to ten mais a ti ɲɛna i yɛrɛ ŋaniya tɛ dɛ yɛrɛ bi ne nisɔndiyalen misayi ci bɛɛ lajɛlen ma Ala ka n'aw bɛɛ kisi san caman bɛ Ala bolo Ala k'a di an ma ka tila ka misayi ci tugun k'a fɔ bɛɛ mɔgɔ minnu tulo b'a la i k'a dɔn k'a fɔ seli la baraji ni jurumu yafa minnu b'a la a jurumu ka bɔ o cogo la dɛ dutigi minnu denw bɛ bɔ u ɲɛ b'u la u bɔtɔw la nka u tɛ se ka foyi f'u ye k'i k'a dɔn k'a fɔ olu ka seli yɛrɛ Ala ma daminɛ fɔlɔ donc f'a k'a janto a ka denbayaw la seliw la u bɛ bɔ cogo di u bɛna mun de kɛ ni Ala sɔnna a ma n'o kɛra an ka kisi a bɛ caya Ala bolo ya Rabbi Ala k'an kisi Ala k'an sutura an bɛ mun ɲini Ala fɛ Ala k'a di an ma an kɔntalen don ka bɛɛ lajɛlen fo tefsir fila yɛrɛ an bɛ dugawu k'a ya Rabbi Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye halisa Ala ka kɔrɔta da n'u ma lamɛnbaga ni lajɛbaga fɛn fɛn b'u la ya Rabbi Ala k'an n'u kisi kira bonya kama sɔla ala Muhammad aw sanbɛ Ala k'an ka seliw caya hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ani basigi kɔnɔna la Ala ka si yani kɛnɛ di an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madan Hayidara ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen san caman an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ ni mun ye udul islami
olu ka cidenw n'o ye maktabul ulama beredo zulima olu mɔgɔw tɔgɔ la an bɛ foli lase silamɛden bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka seli ala ka ɲɔgɔnna yira an na ala ka garisɛgɛw fana kɔnɔ ala ka n'an karamɔgɔ dɛmɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye yarabi ala ka jamana in basigi ala ka hɛrɛ na jamana in kɔnɔ gɛlɛya min bɛ ka ala ka bɛɛ wuli ka bɔ yen ala k'o kɛ kira yɛrɛ hɔrɔma kama a n'an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Haidara o bonya kama n'a somɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen barika kama mabaw bonya kama bidon yɛrɛ bonya kama sallallahu Muhammad. An bɛ foli daminɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala o min ye bi don yira an na o sababu min y'a to an ye min ye salo ɲinan seli an y'o ye an ka kɛnɛ an ni na an bɛ barika da Ala ye ni barika da bɔra la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ n b'o fo ko barika da Ala ye fanga min kalifa ma Ala ka taa fanga d'a ma halisa Ala ka kɛnɛya di a ma sijan ka di a ma n'o bɔra la an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye Ala k'an kafolen to Ala ka sijan di an bɛɛ ma kɛnɛya Ala k'o jidi hɛrɛ bi fan o fan Ala ko jidi Ala k'an kanbɛn fitna min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka jɔni ka bɔ an kunna Ala ka an kisi jadi tɔɔrɔ ma Ala ka Mali kɛ jamana ɲɛtaa jamana ye bɛn jamana ye sabati jamana an bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔbaw tɔgɔ la Manden cɛkɔrɔba bɛɛ tɔgɔ la farafinna lɔnna bɛɛ tɔgɔ la an tɛ fɛn dɔn an ka dugawu bɛ la fɛn dɔnnaw taale kan ka foli kɛ jamana ye diɲɛ sija ni kɛnɛya Ala m'o di la Ala ma an wasala ka foli kɛ ka Ala barikada ka Ala barikala dali mansa n'a y'a la cogo min a tɛ se ka bɔ ten bi kɔni an sɛwalen don bi ye Ala ka lɔnba ye ni an ye Ala fo an bɛ Alakira Mamadu fo sallallahu alaihi wasallam parce que Mahamadu ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kuntigi n'u ka jama n'i kɛra silamaya diinɛ rɔ silamaya diinɛ kuntigi i k'o lamɛn n'i kɛra keretiyɛnya rɔ keretiyɛnya diinɛ kuntigi i ka o lamɛn i ka sɔn o ta ma n'o fila tamira i ka jamanatigi kuma k'a lamɛn parce que nin bɛɛ lajɛlen bɛ Ala le bolo ɲinan san nin ka kɛ san hɛrɛma ye sali nata k'a sɔrɔ Mali ka di maliyɛn bɛɛ bolo ɲɔgɔn bolo limaniya dira an ma Ala ni Alakira barika kila liyoroma Mandela arama sallam madu Ala ka san wɛrɛ yira an na ka hamina ko nɔgɔya ka hɛrɛ basigi jamana kɔnɔ ka kɛlɛ ban jamana kɔnɔ k'an bɛn kan kelen ma ka silamɛya jiji donc kɛlɛ min bɛnnen don an kan Ala ka ji suma k'a fura ye kɛlɛkɛdenw minnu tora a la Ala k'u dayɔrɔ sumaya k'u ni don alijinɛ na seliba in na nisɔndiya don do ani duwawu don do an bɛ duwawu don kɛ an yɛrɛ ni jamana ye yarabi Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala ka yira an na kɛnɛya la Ala k'an ka baaraw ɲɛ Ala ka haminakow bɛɛ nɔgɔya Ala ka jamana in Ala ka bɛn nati jamana in na Ala ka kɛlɛya nati Ala ka jamana kisi Ala ka jamanadenw bɛn kelen ma an ka jamanaden minnu taara hiji la fɛnɛ an bɛ duwawu kɛ Ala ka segin n'u ɲuman ye u taara bato minnu na Ala ka nɔgɔya u ye nisɔndiyaba b'an na sabu seli ye Ala ka don belebele surtout don min bɛ keleya yira o de ye seli ye n'i y'a jateminɛ silamɛ bɛɛ bɛ ka seli kɛ ɲɔgɔn fɛ yan fo Makan fo Madinɛ fo Iran fo Irak fo Kuwait an bɛɛ ye seli kɛ de ko tile 10 n'o ye kalo tile 10 ye ka bɛn Zulhijja ma donc an bɛɛ ye seli kɛ don kelen
donc o b'a yira k'a fɔ o ye keleya ye ani k'a yira silamɛ bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc nisɔndiyaba b'an na an bɛ dugawu de kɛ k'a fɔ ala ka san caman yira an na si ni kɛnɛ ala k'o d'a ma labanko ɲuman ala k'o d'a ma an b'a fɔ bɛɛ san bɛɛ fatigi ala bɛɛ batigi ala san mun tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'a seli an ka tagabagaw an tɛ ɲinɛ o kɔ ala ka hinɛ la ala ka yafu ma yani an yɛrɛ ta don cɛ ala k'an bila ɲuman sira kan o de kun an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seliba kɔni ye ɲagarili ko ye kosɛbɛ silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye APCAM président ye Bakari Togola ale kɔni ye hakilina ta ka ɲɛnajɛ belebele labɛn a ka dugu ani a dafɛ duguw ye yaasa olu fana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nisɔndiya sɔrɔ seli hukumu kɔnɔna la. Alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ se ka aw nana dɔw sɔrɔ a mana dɔw sɔrɔ yan san o san artiste mana ka fara ne kan minnu bɛ ne sanfɛ minnu bɛ ne duguma bon n'i bɛ kuma fɔ i bɛ dan duguma mɔgɔ mugan ko kuma kɔni t'a la dɔɔnin fara dɔnbali kan an ka région ta b'o la village b'o la balaninfɔla b'a la muso cifɔlikɛlaw b'o la gosonfɔla b'o la miyankaw bɛna ka bɔ kucala la hakilila salon na sini miyankaw ka ɲɔgɔn nana yan mɔgɔ 40 cɛkɔrɔba dɔw b'a la a bɛ san 60 ni san 50 la ne de b'o bisimila donc ne de b'a dɔn n'u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ minnu bɛ anw fɔ n'o ye ɲamakalaw ye olu fana bɛ na o tuma anw de bɛ barika da ala ye ka da ala na kira ye masa min ye bi yira an na salon kɛra dɔ ɲɛna ɲinɛ ma ko ɲɛna ɲinɛ bɛ kɛ dɔ yɛrɛ ɲɛna peut-être san wɛrɛ tɛ k'i ɲɛna. an bɛ ɲamana bi fo kumantu kɔfɛ à peu près kilo 200 ni kɔ an y'o de boli ka se ɲamana yan fɛn min y'an se yan tachibila de y'an se yan an hakili b'a la Mali taara CHAN na championnat d'Afrique des nations na Rwanda Mali supporters ye président Bakari Togola ka dɛmɛ sɔrɔ ka taa Rwanda ala y'a kɛ an taara o ballontan kɛ Mali kɛra filanan ye an ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ la an taara final la ani Congo ye final ta mais an ye final perdu an nana ni kumakan dɔ ye an tɔɲɔgɔn bɛɛ ka kumakan n'o ye an ka supporters ka kumakan ye ka na ɲini président Bakari Togola fɛ a kɛ an ka tɔn denfa ye donc an y'o fɔ a ɲina du fait qu'an déplacera ka bɔ Bamako fo ka se yan o diyara y'a bonyana ma donc an ye min ɲina fɛ a ko a tɛ se k'an jɛ foyi la. ɲinan seliba ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la ɲamana a kɔni kɛra kunkɔrɔta ko ye kosɛbɛ ka sabu kɛ min ye dɔnkilidalaw ye ka fara fɔlikɛlaw kan u caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye i n'a fɔ Abdoulaye Jabate ka fara Mamu Sidibe fo ka taa se comité national des supporters des aigles ma ani Bakari Togola yɛrɛ ka dugulamaw olu ka fɔlisenw caman o fana tun bɛ kɛnɛ kan nin ɲɛnajɛ in senfɛ. Selideni ni seliba o laadala fɛti Mali silamɛ bɛɛ ye ayiwa selideni na an bɛ na ka na seli kɛ an baw n'an faw kɔrɔ seliba la an bɛ na ka na seli kɛ an baw n'an faw kɔrɔ parce que bi an sigilen bɛ sɛnɛkɛlaw ni bɔgɔmaralaw ka ciba yala Bamakɔ nka an baw n'an faw n'an kɔrɔw an'an dɔgɔninw bɛ so yan donc a ka ɲi sanayɛlɛma kow an ka n'o kɛ musokɔrɔbaw kɛrɛfɛ ka dugawu ɲini u fɛ parce que seli yɛrɛ ye yafa ɲini ko de seli ji bɔlen kɔ selideni ka sunkalo don ka seli kɛ yafa ɲini don baraji ɲini don seliba fana heji de don heji tɛ k'an fɛ yan mais mɔgɔ mɔgɔ ma taa i ma taa bɛɛ bɛ seli kɛ nka yafa ɲini fana de don donc o la ne kɔni fɛ diɲɛ ye kanu de ye anw fɛ ɲamala yan a bɛ san 10 bɔ bi seli la artiste ba fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ o bɛɛ bɛ na ka na selimafo kɛ ne la yan baw ni faw dugu kɔnɔ o ye baarakɛɲɔgɔnya diya de ye ni mɔgɔw jɛra i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ ni adamadenw tɛ bolo ni ye fɛn o fɛn sɔrɔ fana i ka adamadenw ka bila ɲɛfɛ ka fɛn bila kɔfɛ o la i ni mɔgɔw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ ka fɔli lokali min bɛ yan dugu o dugu bɛɛ yan n'i y'a ta u yɛrɛ ma ni tilemafɛla don an yɛrɛ ka dugu bɛɛ kɛ f'an bɛ se ka kunɲɔgɔn kelen kɛ seli la fɔla bɛɛ bɛ na bɛɛ bɛ jouer u tɛ nana fɛn ɲini u bɛ nana selimafo de la k'a fɔ an ye sigiɲɔgɔnma ye an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'a kɛ tan o kɔfɛ dugutigiw bɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ na alimamiw bɛ na an yɛrɛ ka jaayɛri kɔnɔ u bɛ na lakomiw bɛ na n'a ka mɔgɔw bɛ na gendarmerie bɛ na kapu bɛ na a bɛɛ ye ka na foli kɛ ne la parce que an bɛɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ.
an b'a yirala k'a fɔ fɛn min ye kumantu cercle ye a n'a kɛrɛfɛ dugu caaman olu kɔni yira nin ɲɛnajɛ belebele in kɛnɛ kan min ni Bakari Togola ale y'a sigi sen kan Ɲamana. A tilala ka layidu di k'a fɔ ni Ala ye san wɛrɛ seliw yira an na an na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ɲɛnajɛ belebele ɲɔgɔnko wɛrɛ kɛnɛ kan min ni Bakari Togola ben'o sigi sen kan Ɲamana. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn sini ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni anw na.